sumangisew وزيتونا ونخلا زيتونا أنا والنخلا نو إندمرويه أنا بلا جلي كأويه وحدائق غلبا زردة تلماو نون نقولي دو غلبا أنيس فهمون نفعلنا دو بدو جوكلو بيبوجي كوني وسونا وفاكهة وأبا جيمي مي بولي دوما أني سافتا كوني أنيو كه أولي وسنفهم نكما متاعا لكم ولأنعامكم فجاءت طامة أكوك لما نغمي مورسا يوم يفر المرء من أخيه كلوتنا ملكة وكوفة بلدرة هذا ما دولنا مناتا يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه أكو دونا سا ودونا itafe baliman suru kungo ka fara itaka ina boli baliman nyodo wa ina boli awa ifurmoso ani awa ire furmoso bi boli frute ire bi bolaye وصاحبته وبنيه inna boli idewnye demunu ngadiye ni asoro je kono ibafa ga feme kuye ina bololunye لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه باو دونا ما كلمو كلي تافه ما شيت ngoka faraitaka beta bi dono do وجوه يومئذ مسفرة ina nyeda do yo do sa nemele do ضاحكة مستبشرة ino nyeda ye ina do baraj mangala nyeda do baru kasanu وجوه يومئذ عليها غبرة ina nyeda do ye munu koyo lendo wa chaka jugu ترهقها قطرة we nyeda de baraju kala nyeda do أولئك هم الكفرة والفجرة ni nyeda do ode jamakulu ye o ye kafiru nyeda de sallallahu alaihi wasallam kala ka qur'ane je بسم الله الرحمن الرحيم ايوه انت كان افلام كان يسوى والنازعات غرقا ala kalila melekawla meleke munu no be kafiru ni tufanga bo tufango kelelo gele yako na والناشطات نشطا ala ko yangali melekawla munu me muminu ni samaka boni no yayi iba faye shidengele samaka bo dege noni lela dege ta do ye fenza ma shire ta do ye awaf ale re bora feno na wasabihati sabha ala ko yangali melekawla munu me jigini wayu akama nyumonga ibu ye sangola ndugukolo che yomu be ka nonuke wasabikati sabqa ala ko ngali la melekawla munu me awaniuta kanyongo ko ma alijine kono dongo folo kodo wal mudabirati amra ala ko ngali la melekawla adama de nga fembe nyamure be mimolo ji finye kenaya gresege saya sajoloni awasa ko laba abela jelebe mimolo ala ko ngali la o melekawla o le jibril hamimi subra kwat adena no feto yawma tarjufu wajifa ala ko do minasa ni buri fiera ala ka buru fie ni fie ko fola ingera hadama do mbina jelebe halo tawbisa kuma saya ingele ko fe sanwa binani foiti fole dugukolo kani dolete ala be sanyi blabi chorchorni ke sanwa muga kana sanwa muga mereke foiti na ka awajaledo kuma na ala be dugukolo chocho la sa foiti dunia bli no tesa o kele ko fe burufia ko flana nebina na tatiba oha wajifa kuma ne burufia ko flana e kura no e awa tatiba oha radifa akola no fiela akwada ma de bela jele mi bodu ko ro sai ba fo bli ubun yawma idin wajifa ako dona sa ina dawye dusu ko mboli le do kafiru fu jawbi ka bigi kono dango jugo bolo ado absaruha qashi'a abito nye dawla ere de kusrane do yu yedro ibado ko budala yaquluna anna lamarduduna fil hasira o ya soro bi jeno ya kuma mina obi nyini ngali ke ko nego sayare isale ko kivli abise kedewa na iza kunna izaman naqra
nangara kolo mugu ma sale ko e kolo kumwe kolo korole bi se wlible قالوا تلك إذا قرة خاسرة obu yere jabi na kero ketoro ibasro lahra amena segawrode na وإنما هي زجرة واحدة ko wulili min flewe awa perengangele wahida bela jele me wuli na وإذا هم بالساهرة ondo kera bebita hadaru Allah taala nyekoro kiri keneka na هل أتاك حديث موسى yala nabi la Musa ka kuboroya imome إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى anni Musa ni ala kumana yoro mina ndo esena turi kulu kera fela yo yala imbo kuboroya mewa اذهب إلى فرعون إنه طغى ako Musa ni blagata frauna kamo ena hom toga frauna mi danza gula فقل هل لك إلى أن تزكى ni tara Musa kana peremberat na de taga kuma fene ladriye ko frauna itongi waju na وأهديك إلى ربك فتخشى ika faya frauna tonga ala yirele kasranye de فأراه آية كبرى Musa ye kabako be ira frauna la mununga buku sebe فكذب وعصى aye Musa ka kuma ke imbela jene ngalondiya na ثم أدبر يسعى ko fesa ningi kodi abekata فحشر فنادى fashara fanada ayaka jamakulu wele aninga kangoro sigi mumi nyogomeka mimi soka mimi samaso save abeka na yare ne frauna nya wele ayena وقال أن ربكم وألا aw flani ye fiye duma mi mawdala jimi mi jigawiye aw ka suno ka wuli yala ne frauna de tawa ne de aka bi alai anaka kunu ala frauna ta ko ni kera halaki de wa ala bina kala sisani na فأخذه الله نقالا الآخرة والأولى ala ko nye frauna mina ne magan flanye folo ani flana ne magan fola min fle ani flana ikele o be suratu gafiri kono akuma do la nabila Musa ka ayaka mawela ka nyebe ala sohere mawela aw bulo ni netewa aye sangan so do jo aye belaw tobi aka faraw tobi mina sangan so jo mina yele kata nyeda Musa ka alaka ne ba do Musa ti foye bisigali kela ko okuma na ni kuma kan fly ala e frauna halaki ni nununyi na إن في ذلك لعبرة لمن يخشى ni min fle ni kabako de mabulo mami mina sira ala nye أنتم أشد خلقا أم السماء بناها nebe kuna foni nyina o fe adama dew aw dako de ka gelewa ne ala ka sangolo duguma kolo yala o de datugo de ka gelewa o no kuna fe on datugo ka gelewa wal aw ta ka gele nam ala ni me datugo ka gelewa ndai na رفع سمكها فسواها ne ala o nye sangolo da ka dama kenye gloma tala chetiga tala ibi famfle yoroma dajige ye famo famfle atlelendo na وأغطش ليلها وأخرج ضحاها ninga shufela da ka ke dibiya uye ninga klefela ke yele wati awye na والأرض بعد ذلك دهاها o ko fe ninga dugukolo femve iba fo gulukene أخرج منها ماءها ومرعاها ninga jiu poli dugukolo inzamve ani duguma abi poli dugukolo sanve ana dugumo yoro la na والجبال أرساها ninga kulu turuturu iba fu ye bolo bombo dugukolo sanve kata متاعا لكم ولأنعامكم ne tanolu ye فإذا جاءت الطامة الكبرى ngani manga mai nana domina sa adama dew ha ni manga imura domiza يوم يتذكر الإنسان ما صار adama de hakili na jigi aka kele belaw do kilingilingilingile yemin fo yemin yi ala ndo yira ilaw do na وبرزت الجحيم لمن يرى odona janama nan nawo akululama kodi janama bina nega yolo ko babbi wulon flangele me ka janama insiri nega yolo ko kelengo kele meleke wa bi wulon flangele me ko mine ni janama murtira kafiru kamo ko bi meleke bi fa bu fofo dishi kadi aba fa bi segi kata nola bara mago be kafiru de law ka do akono burayzatil jahim liman yara janama yebagaw ku bina yewdo na فأما من طغى وأثر الحياة الدنيا akoni mami ye danzago ni mami ye jeke
ka dan sego ka je ke sigiro ka ke komi je retiba kire la nyina alako وإن الجحيم هي المأوى akoti kana sigala o kadna bismillah yoro we jahimu kono nahi وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى ne mami sirana kata daba ma benyo nyani kojuwe ninga ni jige kabon ni dungoma إن الجنة هي المأوى sigatala o tigi sigiro we aljina kono nahi يسألونك عن ساعة أيان مرساها ako muhammadu ala nyesranya balu ni ala dana ya balu uni nyine nganda ko jewle do jumanye ba فيما أنت من ذكراها afo ye muhammadu ko odani tilake la selikelai إلى ربك منتهاها odani tenela obe ala de la koy إنما أنت منذر من يخشى ne la selikelai mawiye munu misra ala damanya koy كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلى أشية أو ضحاها shiu sorole ko fe sangeme sambi sheki do nata fo ko ala aw ma foy ke jeno suguma dakile ani wala dakile ndoro ko sallallahu alaihi wasallam aywa ndendi sa ayre ga korodo fay أيوة do wala ka kata abiketi سورة القيامة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أما متقين الله سبحانه وتعالى فين كبو الشيطان الدم عليه تورما الشيطان من كرفر لك فين كبو الله سبحانه وتعالى كهننا بسم الله الرحمن الرحيم وقف أما زيزين masaba Allah subhanahu wa ta'ala to ko baraka may ala mi ye hina lo ko lentigi an Allah ra hina kerangere lentigi لا أقسم بيوم القيامة Allah subhanahu wa ta'ala ay kali lahara jodo Allah subhanahu wa ta'ala ay kala go alay kali lahara jodo la no e jodo yi ولا أقسم بالنفس اللوامة Allah subhanahu wa ta'ala ay kalifana ay kali nimi ni abena ayre jalaki lahara jodo mangelo ni ubu yere jalaki una ama chamange kafara anga wali monga unu yere jalaki ni misali o mangelo ona una ubu yere ni fana jalaki muna amma nyumanke wala sa ana sika kishi naam أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه ako yalma adama de ba jigiyawa ka foda ko ali Allah subhanahu wa ta'ala qale tese ka kulu fara nyonga wa naam بلى قادرين على أن يسوي بنانا ako bala o kuma to qadirina ala an nusawiya banana ako Allah subhanahu wa ta'ala sebagai kolo tede kolo minga do katame kolo bela jelenga no ya adama de bulongani kolo we ako Allah subhanahu wa ta'ala sebagai ka bulongani kolo nunum bela jele farango ngani ko dala kenya ibako akume to mina ka ko sebe Allah subhanahu wa ta'ala na بل يريد الإنسان ليفجر أمامه ako adama den kafiri ben be ko munasaba yalma abafa ka lahara tiende koy femi ni o blale manye abafa ko tiende ala kelen no ga hermi no labe ka blanye abafa ko tiende adama de yere de ka tuwa koy ala kan kisi nam يسأل أيان يوم القيامة Muhammadu bin yininga ako lahara jodo ako doj mewnde de lahara jo kuma remme ka ako doj mende de nam وإذا برق البصر ako Muhammadu kuma na mina nu kafiru wen nu wen yiningali kesa okuna e ka foli ke uye faiza balakal basro ako adamina e jimenye kuma na mina ni adama de nye kisa e kaba yega yega ladige ako e lahara jodo damine kuma na mina ni nye kisa e kaba yega yega ladige nam وكشف القمر ako damate ni kalo fana ni o noro chena ni kalo noro tumna ako o lahara fana o adamine atamashion we ni adamine tamashion ako e nununde nam وجمع الشمس والقمر ako kalo ani kile no lu we nyogon kume kuma mina ako o lahara tamashion kalo noro chen bi ke o ba ko jakuma e kalo mene o jakuma kalo mene nunu amaye folo bursi kono na kun karambe fulu fo jakuma e kalo mene dongo abe ye tasakulu fo ka dimsenu abe o kulungen nunge fo ka ta fo ko jakuma e kalo bla mo shi kun disuno o abo tuga tele na fo an yere nana dine kalan damne mi sisam nge anya ye 7 ton kono na ka fo de ni kalo na nyemene na o kuna islam nyuma bela jele anyine do lu fe akata na flasile ka Allah subhanahu wa ta'ala deli ya sami hole no ngana ke oyi ako wara msidete wara bado note abano yaye o ba yere nyini Allahu akbar ala kan te me ami anata
يقول الإنسان يومئذ أين المفر na ako do sa kuma na ni tamashin nun kera adama dini be ni kando ka aina al mafara ako bulin robe mi bi na كلا لا وزر ako kella la wazara ako bulin rote bi bulin ro foite fona kera ka sekata Allah subhanahu wa ta'ala yoro ibana o ala nyakoni na إلى ربك يومئذ مستقر kata ala mo do o de sabati yoro ibana alamina kiti jaga boka di alamima ibana kite shun alaminye ibana kite sele alaminye ibana kite shinyitu alaminye anyini kika shinyitu ibana kito shinyi mintu de o alai ta yoro wore foiti la bi fona kara kasinga ta o alai yoro na ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر أبو آدم الديني أنا كبر يا فنان دو فميني أيه أوكي كتمة كاني أبنا ممكن أبنا كبر يا فنان وفن جميع ينبأ الإنسان يومئذ ما قدم وأخر وكنا أكيدو وبنما ينفع نو man fa meleke o fana bi ka bara jugu bɛɛ lajɛlen de sɛbɛ i ye juguma min kɛ i wolo ni sacɛ o b'o bɛɛ lajɛlen de sɛbɛ fana o kuna sa o ye i ye min kɛ wa aqara donc wa aqara ni ko o de lahara jɔ do adamaden ni bi sa i ka place ye min ye k'i to sigara la Allah subhanahu wa ta'ala b'a yira i la ni bi taa jahannama kɔnɔ Allah b'a yira i la ni bi taa aljinɛ fana kɔnɔ Allah subhanahu wa ta'ala bɛ a yira i la o de ma qaddama wa aqara n'o tɛ adamaden kumana min bɛ sigara la hakili la baara kɔni o ye o jɔlen sa o kuna mun bɛ nin nɔ i bɛ taa yɔrɔ min na o de jateminɛ bɛ nin nɔ ala ka ani sababa bɛ naam بل الإنسان على نفسه بصيرا ako bali insanu ala nafsihi basira adamaden yɛrɛ bɛ kɛ a yɛrɛ wa ta'ala ka kiri ma nin don naam ولو ألقى معاذيره walau alqa ma'azira hayni ayi aka lusura besi k'a fɔ ala ne kun bɛ tan n'i y'a mɛn ne ma se ka tara filɛ ka numéro min di a tɛ courage ko ne kan n'a y'a kɛmɛ ka wari fi i ka kalan kɛ ma'azirahu walau alqa ma'azirahu ako ayni ayi aka lusura besi nin don ako ne Allah subhanahu wa ta'ala nti lamɛnni kɛ aka lusura la nin don in k'a fɔ ko ne bɛ ka n'i y'a mɛn ne ma se ka nin seli wagati in seli o de y'a parce que nin ko in kun bɛ nin nɔ kɔɲɔ kun bɛ walima denkuni kun bɛ o de ye ne bali hali n'a ye lusura bɛɛ lajɛlen gosi o kunna Allah subhanahu wa ta'ala ko ale t'a ka lusura lamɛn na لا تغرق به لسانك لتعجل به ako Muhammadu kani ne teliya ni Qur'ana li ta'jala bihi wala nam إن علينا جمعه وقرآنه ako ika do ka Qur'ana fara ɲɔgɔn kan ani ka i dege a kalan jogo fana ka fara ɲɔgɔn kan e Muhammadu kunkolo la ani ka e Muhammadu fana dege Qur'ana fana kalan jogo la ako i k'o to ne ala ma o ye ne yɛrɛ ala ka ko ye Jibrila bɛ ka kalan cogo min na tugu Jibrila kɔ i ka fɔ Jibrila ta fɔ cogo la na فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ako fa iza qara'anahu fattabi' qur'anahu ni Jibrila ye Qur'ana kala o kuma Muhammadu e ka tugu Jibrila ko sa i ka kala a nɔfɛ kana fɔ i b'i teliya walasa i ka se ka kɔn k'a dɔn k'a ta k'a bila i kunkolo la ni Allah subhanahu wa ta'ala bɛ se o la a faamuya fana bɛ se k'o fana d'i ma na ثم إن علينا بيانه o kuma yɛrɛ to ye ko ye wa Qur'ana yɛrɛ ka a bayanu ka a walawalali a n'a faamu a n'a kodɔn k'o di e ma ko teliya adamaden de bɛ teliya kojugu o de bɛ adamaden na adamaden bɛ teliya fɛ ko telima o de ka di adamaden ye kojugu na وتذرون الآخرة a ko a bɛ lahara wa tazaruna al-akhirah lahara jɔ do a bɛ o to a kɔfɛ a b'o fili a kɔfɛ diɲɛ telimani adamaden b'o de kɔ lahara a bɛ o de fili a kɔfɛ na وجوه يومئذ نادرة a ko ɲɛdaw bɛ yen nɔ lahara jɔ do na sa a ko i b'a ye o ɲɛda ninnu olu nɛmayalen do na إلى ربها ناظرة ka taa o dabama ma o bɛ ka filɛli kɛ o ɲɛ ninnu lahara jɔ do ka taa o dabama ma o bɛ ka filɛli kɛ o nɔrɔyalen do na وجوه يومئذ باسرة a ko ɲɛdaw fana bɛ yen lahara jɔ do a ko ɲɛdaw olu sisilen do na تظن أن يفعل بها فاخرة a ko o ɲɛ ninnu u b'a a bisigiya ko ye k'a fɔ de ko olu kɔni ka ko balen de ye nin ye koyi ko siga foyi t'a la ko ɲangata bɛna digi u kan de na كلا إذا بلغت التراقي a ko tɛ si ye wallahi kɛla iza balakati tarakiya a ko adamaden i bɛna da ko la
adamade ibina fen famuya kuma mina ni Allah subhanahu wa ta'ala ni mene kana ni dangono kuna billahi inna dakola do adamade hay ni je bela jelenge samu ani warje ka di adamade man don aba bela jeleni Allah subhanahu wa ta'ala kama alaka yengo mbali nga alai kalide kul man alaiha fani wa yabqa wajhu rabbuka zul jalali wal ikram fengo femen kugulen saka bela jelemi ban wa ko bi segin men femi ma odi Allah subhanahu wa ta'ala ala dronde bitwen na وكلا بنيرك mana mina ni sirangono plela sa ni adama de sereke damene daji kanga bo damene na krefe sigi baw olu be grisa fampe be gri koro be gri klebi man rakin jonne ga fraka di do troke men ga fraka di angata medicien ken feri no ode koko bise ube bole ga boy ay frafin fra bola do fla yan fe ubi bole ka tay ubi grinti be bi grinti wallahi wala saka seka en ko imbali na وظنوا أنه الفراق krefesi ba ubeni bulim bela ubeni ngirim bela nga banabaga to ere ado ka fode ni yale ka ko bane ni yale ka je bane ni yale bole ya muso koro ni yale kele ka denun fla ko ni yale bole ya ka etage kono ni yale bole ya ka véhicule climatisé kono ni yale bole je damuni ako banabaga to ere ba do saka fode ni yale bole je na tige damu ngono pew ni yo sira koni ni yo bane na وتبت الساق بالساق mana mina ni mina nasa mana mina ni Allah subhanahu wa ta'ala ka latiga bulla wattafat as-saqu bis-saq okuno bisroka sanakulu tasaka da sanakulu ka Allahu akbar na ila rabbika yawmaizin masaq kata yoro meno do kata Allah subhanahu wa ta'ala yoro ube adajuru sama kata yenino okuna ube sanakulu takada sanakulu ka adama de ube sinijeke ka meleke o dosa ninga siri ko saba ani kangoro meleke ninga soroka atasa ka da balangali kono bebi grinte e ka seta e ka kungulota bulota atongila bi bebi grinte Allahu akbar na kata yoro jmena ila rabbika yawma izin masahu kata Allah subhanahu wa ta'ala yoro do joni mo ibana alamina alamin go ko lahara dise e min yo galundiya ibi tek kata ni bitaw ala ende yoro do na فلا صدق ولا صلى ako ama son asaraka boko wa ma son seri fanama jon go bangalon diga sallallahu alaihi wasallam ka klaki kodi kata na summa zaba ila ahli yatamatta o ko fasa ayi kodi atara sumgo yoro yatamatta abeka furunto na awla laka fa awla binyang kata ning kono no e lahara jodo sa Abu Jahil na dura janame kono okuna ning koy ajobi la koy janame kono to ni nyang kata ni ajobe ela de na summa awla laka fa awla wallahi nyang kata ni ajobe ela ala kira galon digiya Abu Jahil ka to nyosira ala kira la digiru la fo dondo atara so ala kira ba sallallahu alaihi wasallam kungulu birile no silila al kaba kono nyame to jigile tozo ataro tade kabla ala kira kungulu ka sallallahu alaihi wasallam ka silila Abu Jahil ama bore aklara ka ala kira ko ni shiri riwaya wala ko fo Abu Bakar Siddiq o de tara kata ala kira ba ko li menen ka bo abulo odo Abu Jahil ye beke aye plan dugu bela jele le tike ali ala kira sallallahu alaihi wasallam mana mina ni makan demsanu benaka ku ka kira ba fa no e kira ka hijra ni ala jora ka bina kira hijra ka bo makan katana e Madina o kuna o bengani mami ye a bengan na wala ya Abu Jahil de o kuna Abu Jahil bona o bede ala kan kisi torom na aya sa ni to ite adama de dola mission do de direma wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni adama de ni jinna ma da fengera foi kama kono kala ka Allah subhanahu wa ta'ala bato o kuna mission do de dira adama de mawo sali kana jien kono o nga aya sabuni sana nyutra ka suda adama de ba bisiya ko ka le to ite gwanzan ite to ite gwanzan imada gwanzan wa ite to ite gwanzan na alam yakun nutfatan min maniyyin yumna ako yalma adama de ti hagli jigi wa yalma ekuma ke nutfatan tonin kelenyewa min maniyin kabo maniyu jilawa tumuna min bi ton yalma adama de ekuma ke oyewa iti hakli la jigi ola na summa kana alaqatan fakalaka fasawa summa kana alaqatan fakalaka fasawa o ko fe Allah subhanahu wa ta'ala nana o jingla o kesu ko kulukutuniye o su ko kulukutuni ninga soro ko fiere bo fakalaka fasawa ninga soro ko da ko fiere bo bula ani kolo ani fasaw ning ani wolo ani shiw ningo ke ko fiere bo ka adama de daga ke adama de mbaguru ba kelenye nam
فجعل منهم زوجين ذكرا والأنثى ka tila ka cɛ ani muso sugandi ka bɔ o ji na أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى ala ye ɲininkali baabu de gosi ko yalima o masa min sera ka nin bɛɛ lajɛlen kɛ o yalima ko masa ma kɛ sebaga ye wa ka adama su ɲɛnamaya o masa tɛ se ka su ɲɛnamaya maa min ye dilanni kɛ evangeli kɛ a tɔgɔ bɛ di maa min ye danni kɛ o tigi bɛ se ka dilan dalen labɛnni na o tɛ se ka dɛsɛ o la donc sadakallahu al-azim suratu kiyama bi banni yɔrɔ in na Mungkin surah kalian tak lagi. Mana? Istiqat. Surah انشقاق ويل للمطففين عبودية. أول مقام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Ani ko damne ala tuko ale minye je hinalo bole tigi alkiyama hine krengre tigi masaba Allah subhanahu wa ta'ala amadeli akahinana إذا السماء انشقت ala ko mamina ne kabakulu chidila na chira chidila وأذنت لربها ووقت achilina oya suraye jenyine ke adaba mafe ani chilika kam وإذا الأرض مدت ala ko mami ni dugukolo na kuna na ferela Allah ngolo yala mamina وألقت ما فيها وتخلت Allah ngolo yala ma fena fiha famunu ngume akono ayu bebongu fla sanve وأذنت لربها ووقت ako ya suraye jenyine ka daba mafe ako anni akalika kam يا أيها الإنسان إنك كدح إلى ربك كدحا فملاقيه adamadeo ako sege magade kate daba mamo sege magade sira chamanga kate daba mama kabini dunya dara adamade kelo kele ni dara be segena qur'ane hayawero be nanai ako laqad khalaqna lisana fi kabadin adamade me chugubalike ko gelaw ni nyogonje ibi bon no ya doro iba fi bi kuna doga gele ya do bina chogo ibi taw chogo la foka tase adama de lawan chogo de ma ako itaye segenye kati daba mamu nam فأما من أوتي كتابه بيمينه akoni mami ngani ngali kitabu dona kini mulo rosa فسوف يحاسب حسابا يسيرا odobe ikanyi ngali fese me kiyama joke ne ka obina no yayima وينقلب إلى أهله مسرورا yankalebu atigi bi yala makata na yala makata anuso jale do kana kam mauma ubena do kafare ni joro ni manzoro وأما من أوتي كتابه وراء ظهره nimma min da barakale kitabu dunay nyuma mulo rosa فسوف يدعو ثبورا fasafa yad'u subura odobe atigi be tateni halakini bone chama wele kiyama keneka asabatira de kuba nyuma mulo ke ka dihi sogo ka bwa kofe ninga ka gafe do abulo ra jole kofe fo joli kene bi shuru o kuma no e mami rosa ko na halakini bone ni taten wele ويصلى سعير
ويصل سهير كابيدو تشمكنا ودو من غكلا كسر إنه كان في أهله مسرور نمين فلانية إنه كان كاسر نبيت مامي أباك مغوتشما أباك سيتشما مسرور على دبي مسرورا نوسو جالي دو كاير لانينا على كو كاير لانينا سياكو كافو فويتي وتمانا وتيجي دي موتشولا إنه ظن أن لن يهور أتنيا جيه كافا لبي سهي على موالا أتنتي داولا فيو بلى إن ربه كان به بصيرا بلا إيه برا من الدبلا إبادة يفمو فنجي على نبيلا فلا أقسم يدرى فهمنونغا والقمر إذا اتسق nyenkali walela akwai yangali shula ana shu dibiye femunun datu والقمر إذا اتسق nyengali kalola ani kalo jaya dara femununga لتركبن طبقا عن طبق kalili jabi yenye adama de kina yele ko gelen jamanga saya kele ko ki fa ki kunu ki nyininga ko kelen de flate wati be inata kunu kafo ni mini doche ni nana kune ni ndabi fe ina ko ke ni manyumange ina kila kata la hala ko minga gele no tasma etuku فما لهم لا يؤمنون kafiru mune bawo yesa nauti waju kata alama ba mune baye nati le maniyado وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون qur'ane mana kalauka ubu yere bonya utu yere majigi fiyew بل الذين كفروا يكذبون balle mawrete koy munu men galam digiyali lani ye kafiru doronelo والله أعلم بما يوعون aw be bara mina wa muhammadu nonunguna fodeni la zabayde mimi madimi إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات konakera mawiye mun Amadou Siribe fe no ban wa Amadou anga shehu ba amale de fe uladayna donc am be tawsiri de kena kasisa alhamdulillah tawsiri bana mais ambaye ka fo anyi fengo fen fo sisan qur'ana kono anyi tawsiri ke sisan ni bela jele ala mo be muna adama de ikase kanya ala mo be muna adama de ikase ki kasiri nyesigi ala mo be muna adama de ikam go don ikahina mo la parce que ala yere ko to wama arsalnaka ila rahmatan lil alamin ayo ala rabbaka hakala sallallahu alaihi wasallam wa amme dumin kono bi amba do ka fo de ni kira kata sira parce que ala ko kira kera on yel la digeli fenyumanye o ni kira kera on yel la digeli fenyumanye amba do on be dumin kono bi wallahi ni duini ala kira la digeli sallallahu alaihi wasallam sabula bebo shiri amme sigida mina no e mondu la farada sabunyumanye amme sigida mina bela jele mo shiria ka fo de ala e dien dongo don vendredi da ni izawya kire kono ya neno kabako bi la magaya Sheikh Amadou Siribe abe kabako la magaya wali juma nata mado zawya bi fa juma nata fo so dala sabo kadaka here bi ke adama donye ala kira sallallahu alaihi wasallam ama here dugo ama ke bakiluye wa Sheikh Amadou ay kira la dige ama ke bakiluye ay here min soro ay here fitini min soro ayo kla ani ala ka joni nyonje okuna ame Sheikh Amadou fo ko sebe nay kuna na tawsiri nge ni amanda do ola ka ofo okuna an yuru be ke fitiri wali okuna kaka anga ofo okuna nyuma dugo baye soyi Sheikh Amadou ambe dugo de kai ka nyini ala fe shijani keneyani la fe ala bolo ya rabbi ala ko dama billahi Sheikh Amadou seme damina aseme womin dala na se boire dien dungo do wallahi mali baye parce que abi mali ni fe bache abi mali do ni fe bache et puis abe islamia fana jigi koro kaka islamia jigi koro ya munye islamia ti foye hine ko islamia ti foye makarno ko no bora islamia do islamia ti kira tira de kama kira tira hine de kama kira tira makar de kama islamu anga hine nyona wa o hine no makari billahi ko be Sheikh Amadou la okuna odla ne ba fonga kuma na kuma be ngo Sheikh Amadou jogo e qur'anai a jogo e qur'anai dore tere qur'anai mi fode ale bi tamani qur'ana ka kuma kandi note ale ti tamani dore wa ala kira sallallahu alaihi wasallam afara mo tuga de la sallallahu alaihi wasallam okuna ni kuma kan nguruni de kumbe anda uladaina ka fo anga shegola ka fo anga nyejoro la ka fo anga kudwala ka nyini ala fe shijani kenya be ala bolo ya rabbi ala ko dama shijani kenya be ala bolo ala ko dama
ala ka manye ala ka mankoro ala ka lañu bela jele sabati kalo bay ato tima ko nyuma rabbi ala ko dama atima ko nyuma ala ko dama ala ka here kanye shubban ma kono ala ka angar sega do ala ka angar sega do ala ka here kanye hero here no bala rabbi ala ka kanye ala ka kishi ala ka antaka ala ko kala gra roma ko son qur'ana boyan ko son sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wa ko fe mi ka pa semenjia alhamdulillah qasim ala ka here kanye amin fɛn min bɛ yen depuis ne bɛ ɲa f'u ye ali kuranɛ ye diinɛ ye a sɛdi sɛri usman madani hayidara ale ye nin fana fɔ yan ko kuranɛ ye ala dɔn yɛrɛ a kana kuranɛ bila bon ala y'a sabati ɲina magangaw ka ruwa n'o ye roman salman ale fana ruwa denkɛ a y'a jira k'a fɔ u ka maga ɲina lycée kɔnɔna na u ka jati bɔlenw na k'u y'a laɲini k'a fɔ hadisa o hadisa bɛ yen ko a minɛna maa kelen kɛra seere k'a fɔ alakira y'a fɔ tan k'a fɔ maa kelen ɲɛna o k'a fɔ maa kelen ɲɛna k'u bɛna olu minɛli dɔgɔya k'a kɛ kitabu min alakira y'a fɔ tan a y'a fɔ jamakulu ɲɛna jamakulu b'a fɔ jamakulu ɲɛna k'u bɛna bolo fa o dama la o tuma o kitabuw la an ka dɔgɔtɔrɔw caman n'o ye Cheikh Amadu Sangare Layi Sangare ka bɔ Côte d'Ivoire ale y'a sabati k'a jira fana a ko n'i y'a lajɛ o hadisaw ka dɔgɔ kosɛbɛ kɛmɛ sigi la ko saba bɛ se ka ye u ye n'o kɛra wallahi silamɛya diinɛ bɛ se k'a minɛ bari kitabu dɔw bɛ an bɛ taa bɔ a kan a yɛrɛ kalama e bɛ maloya n'a ye a sɛri sɛri usman madani hayidara ye nin fɔ yan buhari ka kuma dɔw bɛ yen a concentration dɔw ka bon alakira ka sala fo ka kɛ maloyɔrɔ kuma ye mais dɔw yɛrɛ b'u défend n'o ye k'a fɔ ko cɛ 70 ko fanga tun bɛ kira la o kuma u b'a fɔ cɛ ka kɛ cɛ ye i ka kan ka muso hakili da ne ye cɛ ye i ka kira dɔgɔya cɔ komi a bɔra hayidara da o waati a ye dɔw degun mais ne kɔni ka laɲini don maka Sulemana ye min fɔ a kana segin a kɔ dɛ a kana segin a kɔ a ti bamanankan mɛn mais ngalila ala la maka mɛn an fɛ yan bari maaw bɛɛ yan ni ko n ko u b'o ta k'o samu bon n'u bɛ hɛrɛ fɛ u kana nin dogo quoi ka jugumanw ta ka taa ka ɲumanw to yen u k'a kɛ ala kama u k'o dogo a jɛkulu sigilen don k'a kɛ ala kama u kana ɲuman dogo quoi a ka a jija nin fɛ kuranɛ ye min fɔ ani hadisa sahalenw minnu fɔra kira ye minnu fɔ jama ɲɛna o hadisaw dama ka baara kɛ min gali ala la ala ka diinɛ bɛ segin a minɛ kɔnɔ kelen alikama datugulen don ne welela ka bɔ maka hali lɔjanzeli tɛ ka kɛ alikama la haramu belebeleba ye a tɔgɔ babu salamu kira ka misiri belebele maga ka datugu dɛ bana si tɛ k'a bɛ se ka don misiri in kɔnɔ n'o bana tɛ diɲɛ ban kira ka misiri aw ka cidenw ye ani aw minnu bɛ kumaw ta ka s'u ma a y'a lajɛ ko cɛ dɔ bɛ Mali la yan ko k'u ka misiri in dayɛlɛ babu silamɛya ye nin de ye hinɛ de don se b'u ye anw m'a f'u kana wari d'an ma u kana an dɔ yɛrɛ mais n'u sera k'o kɛ san dama in na alikama datugulen maganda tɛ Faransi taga ye o maganda tɛ Ameriki taga ye maganda bɛ kɛ limaniya kɔnɔ hali ni ala y'an bɛɛ fa k'an ba kafiriw de kan ka sira mɛ anw m'an ka sira lɛ n'an ta bɛ ka kɛ tiɲɛ kan n'anw ta ye alakira ko ye u ka alikama dayɛlɛ n'an ta ye alakira ko ye u ka maga misiriba dayɛlɛ o ye Seku Amadu kan ye diɲɛ k'a kuma ta u k'a sumɔ assalamu alaikum wa rahmatullah ajuru ka ala la